Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. C'est bizarre, hein? Ah! C'est ça? J'oublie mon code. Aw kana ɲininkali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Minisiri min bɛ jago ko kunna ale ni jagokɛlaw koɲaw ɲɛnabɔba ka fɔ jagokɛlaw ka koɲaw ɲɛnabɔbaw olu ye masala dɔ kɛ bi kɛnɛ kan u kumana sunkalo tɛmɛlen jago taabolo kan fɔ ka taa se jamanadenw olu ka dɛmɛ ma ka ɲɛsin faso ma n'o ye fond de soutien ye. Kan Maroc I17 ale demi-finale baaraw olu bɛ senna fɛn min kɔni ye Mali samatan sɛgɛncininw ye k'olu labɛn bɛɛ o ko kun kan kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira Burkina Faso ale ni Mali équipe fɛ minnu kan ka u sifilɛ ɲɔgɔn na sini nɛgɛ kaɲa 16 waati. Ma kunnafoni tan bɛɛ dibi la aw minnu sɔnna ka Advance TV sugandi yaasa ka bɔ kunnasiri dibi la an bɛ aw fo o danaya la dantɛ foli min na ni ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigilen ye aw ye ka bɛn bi tɛnɛ ma avril kalo tile 14 san 2025 haya aw bisimila. Ina fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la jago minisiri ale ni jagokɛlaw ka ɲɛmaw olu ye masala dɔ kɛ bi sɔgɔmada in na kɛnɛ kan u kumana sunkalo tɛmɛlen ale jago taabolo kan fo ka taa se soutien ka fɔ fond de soutien ale taxes ma n'o ye jamanadenw ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin faso yɛrɛ ma an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ kɛnɛ kan Astanso ani Musa Ɲang olu tun bɛ kɛnɛ kan Lasana Kɔnɛ ale bɛ ɲɛfɔ kan ye u ka sɔrɔtaw la. Sunkalo ye waati ye da dumunifɛnw caman bɛ dun wagati min na o kama yaasa ka sɔgɔnw bɛrɛbɛlen to Mali Chambre de commerce et d'industrie du Mali ka fara ministère de l'industrie ka olu farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔw caman kɛ yaasa sɔgɔnw ka dan hakɛla ani balo ninnu ka labɔli kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen na ko bonya bɛ Mande bonyamasegi bɛ Mande. Nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔfɛ Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jago ko ma ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ye wulikajɔ boloda ka foli ta k'a ɲɛsin cakɛbaw ma u ka baara ɲuman kɛli la. Kana foli k'u ye ka barikada k'u ye an bɔra sunkalo kɔnɔ sisan yani an ka don sunkalo kɔnɔ an y'u sira ɲɔgɔn ɲa k'u kuma ɲɔgɔn ɲa k'a f'u ye an ka waleyaw sigi min b'a to sunkalo bɛ kɛ lafiya kɔnɔ a bɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen nimisawasa ye min bɛ kɛ an ka dunfɛnw fɛn fɛn bɛ dun a kɛra tulu ye o a kɛra nɔnɔ ye o a kɛra malo ye o a kɛra ɲɔ ye o a kɛra alikama ye o
fɛn o fɛn ye dumunifɛn a bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogo min na ayiwa an y'o ɲini u fɛ an nana sɔrɔ mana ka an ka jamanakuntigi tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta ale de y'an bila ka na ka n'u fo k'u waleɲuman dɔn sunkalo kɛra lafiya kɔnɔ a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra damu kɔnɔ. Ka fara wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabatilen na ka ɲɛsin sunkalo ale kow ma minisiri a ye hakilijabaw kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye cakɛbaw olu bɛ wulikajɔ min na don o don ka jamana dɛmɛ jamana ka makobaw dilanni na ni o ye fond de soutien ye. Donc o ye filanan chambre de commerce la o tun ye taxe ko ye comme y'a fɔ cogo min na taxe ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ni sɔrɔba tɛ gouvernement ye jagoya la o bɛ sɔrɔda dɔw ɲini donc o ye taxe ni taxe contribution spéciale ni bila en place donc a nana fana ka an kunnafoni an k'a faamu et puis an ka élargi ka se an ka adhérents bɛɛ ma donc o tɛ ɲɛ ɲɛfɔli kɔ parce que n'i bɛ sɔrɔ baara fana ni dɔ bɛ tigɛ a la a bɛ se ka a tɛ ɲɛ échange kɔ donc dɔw y'a fɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ na s'u ma ministre y'o kɔlɔlɔ a y'o noté puis dɔw fana y'a jira k'a fɔ n'a wariw sɔrɔla a wariw bɛ kɛ mun ye a ka ɲi jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ nin taxe tigɛra an kun a bɛ kɛ nin baara ye ni jamanadenw b'o fana dɔn taxe min bɛ b'u kun a bɛ fo la a bɛ k'u la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in sen fɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali ale cakɛbaw ye kuma ta kelen kelen a bɛɛ lajɛlen ye foli ta k'a di u tɔɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔnw ma ka fara min ye minisiriso ma olu o kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ sifin jɛkulu min bɛ Mande mara la n'a bɛ fɔ ale ma ko Jeune Chambre Internationale Universitaire Bamako ka fɔ Mande Elite ale ye a ka san lajɛrɛba o tako filanan o boloda Wɛnzɛndugu kɛnɛ in laɲini o kun ye ka kuma u ka baarakɛlenw kan fo ka taa se kulu in ale yɛrɛ ka taa sira kuraw olu fana kan u ye lajɛrɛ in bila hukumu min kɔnɔna la o ye seko ani dɔnko o tali ye ba la Mamadou Diallo ale tun b'a kɛnɛ kan. JCU Mande Elite n'ale sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kulu ye olu ka ladala ɲɔgɔnnajɛ tako filanan kɛ san 2025 o hukumu kɔnɔna la ɲɔgɔnnajɛ hukumu kɔnɔ an ka jamana finiw ye olu donna ba la walasa ka baaraw n'u don olu tɛmɛlen kɔfɛ u da sera u ka ɲɔgɔnnajɛ tako fɔlɔ jaabi minnu bɔr'o kɔnɔ ka hakilijagabɔ k'olu kan ani fɛnɛ laɲini minnu kɛra o wagati ninnu na ka se ka a lajɛ minnu sera ka waleya fo ka taa se baaraba minnu b'u bolo ni k'olu boloda. Bi an ka ɲɔgɔnnajɛ bɛ tali kɛ an ye baara minnu kɛ kalo tɛmɛnenw na donc bi an bɛna an sigi ka fɔ ka bɛn kɛ dɔw la ani activité minnu kan ka na don nataw la an da sera kumaba minnu ma o ye an ye réalisation minnu kɛ ani recommandation damadɔni bɛ yen nɔ an ye difficulté minnu sɔrɔ an ka baaraw kɔnɔna la pour que ka se ka solution sɔrɔ olu dɔw la. Hali n'o y'a sɔrɔ jaabi ɲuman caman sɔrɔla JCU Mande Elite maaw ka baaraw senfɛ san 2025 daminɛw la baarabaw bolodalen don walasa ka se ka u ka laɲiniw ko o sabati. An ye baara minnu boloda olu bɛna kɛ san kɔnɔna la komi san kelen de don olu tɔw bɛna kɛ san kɔnɔna la i n'a fɔ ka taga visite d'entreprise la ani ka voyage ni fɛnw caman kɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ poste min na actuellement o ye voyage ni participation ye activité wɛrɛw la. Ni ɲɔgɔnnajɛ in senfɛ fɛn min ye JCU Mande Elite tɔnden dɔw ye kalikasiyɛn kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka se k'u ka laɲiniba dɔw ni k'olu lawaleya san 2025 o kɔnɔna la. An bɛ taa ni kunnafoniya halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sirabakan sariyaw la sariya bɛ yen nɔ min bɛ bolimafɛn dɔw kɔn u ka u jɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko stationnement interdit an fɛ yan nɔ Bamakɔ lakɔlɔsiw ye a jira k'a fɔ ko fɛn min ye o sariya kofɔlen ye k'a labatolen tɛ min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye kuma la ni ka na ni sirabakan kasaraw ye an fɛ yan nɔ dugu kɔnɔnaw la o ko kun kan an ka kunnafoni ɲininaw olu ye wulikajɔ kɛ Madu Jalo ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. Ni panu mun filɛ o b'a yira sirabankan sariyaw la k'a fɔ jɔ man ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na hali n'o y'a sɔrɔ nin caman bɛ an ka jamana faaba kɔnɔna la maa si kelen tɛ ka nin panu in a kɔnɔ kuma ni ko bato fɛn bɛ tali kɛ mɔbilibaw mɔbili fitininw fo ka taa se an bɛɛ jɛ bolimafɛnw na olu kɔni bɛ jɔ cogo suguya bɛɛ la an ka sirabaw sanfɛ wa kuma dɔw la a dɔw bɛ mɛn jɔlen olu kɛrɛfɛ feerekɛlamisɛnnin dɔw sigilen don siraba kan u y'a yira k'a fɔ olu ka sannikɛlaw de caman bɛ jɔ sirabaw la walasa ka se k'u mago ɲa sanuw kɛ. Mobili minnu bɛ jɔ sirada la yan nɔ sira kɔni ka dɔgɔ an yɛrɛ ka clientiw de bɛ jɔ u bɛ sanni kɛ u bɛ taga kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ accident ye
sirala mobili jɔ kɔni a ka ɲi hakɛ de la ka fɔ a ka ɲi hakɛ de la dɔw b'a jɔ u bɛ taa sugu kɔnɔ u bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma na ka n'a ta i y'a ye suma komi anw yɛrɛ bɛ sirada la yan nɔ anw yɛrɛ bɛ feere la hali o dina sotaramani yɛrɛ nana don anw yɛrɛ la yan nɔ i y'a ye a bɛɛ ye sirako kelen nin ni minnu y'u ka mobili jɔ ka don sugu kɔnɔ ka sanni kɛ a ka ɲi hakɛ de la militi damadɔ i ka n'a ta i ka taa n'a o de ka ɲi nɔ. Bamako sirabakan boli ale kɛlen don gɛlɛyaba ye ka da fɛn min ye mobiliw olu jɔko juguya la an ka siraw sanfɛ. Bon, c'est-à-dire il s'agit des gens des trottoirs, les trottoirs, la route, ça. Ka mobili jɔ siradaw la a bɛ kɛ kɔlɔlɔba de ye ani degunba an sirakan bolilaw ma ka da kan sira bɛ dɔgɔya tɛmɛ sira o tɛ sɔrɔ. Ne kɔni fɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn kan ka ɲini sugunikura ta la ka da kan mobilibaw bɛ jɔ kuma bɛɛ wa cogoya sugu bɛɛ la a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye anw ma. Jamana de kan ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka fu siri nin waleya ninnu danna an ka siraw sanfɛ. C'est pas normal avec la route pour faire les camions pour garer, pour vendre les affaires. An ka jamana faba mairie kɛlen don ka wulikajɔw sabati walasa kuma ni kuma ka se ka ɲangini bere ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ an ka sirabaw sanfɛ. Farikolo ɲɛnajɛ kun kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la CAN Maroc U17 ale demi final hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Mali ale ni Burkina Faso ye olu na o sifilɛ ɲɔgɔn na sini nɛgɛ kaɲa 16 waati o ɲɔgɔn kunbɛn o labɛnw senfɛ fɛn min kɔni ye nin kulu fila ye u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi ni ka supporterw ladɔnniya k'a fɔ k'u labɛn bɛɛ Kajatu Bagayɔgɔ Advance TV ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Maroc jamana kɔnɔ an k'ale ka sɔrɔtaw lajɛ. Farafina wano ka kɛnɛ sifinakaw kunta mun sisan bɛ toujours san 15 la n'a baro bɛ sena Maroko fɛ sa demi-finale hukumu kɔnɔ n'o bɛna Mali ni Burkina Faso kɔ da ɲɔgɔn na barodalasigikɛla kunnafonidilaw ni degeren karamɔgɔ fo ka taga se dolantalaw ni ɲɔgɔn cɛ Burkinakaw ka fanfɛla la u y'a yira k'a fɔ ko n'u seko n'u damara bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka taga sebaga sɔrɔ ni dolanta in kɔnɔna na. Sini dolanta na kɔni bɛna gan parce que an ni Mali comme n y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ba kelen fa kelen an bɛɛ mɔgɔ kelenw ye donc a kɛra komi balimaya ballon na an bɛna taa tan sini. Alors an ni Mali ballon tanu parce que a bɛ se ka kɛ i ni i kɔrɔkɛ yɛrɛ a bɛ kɛ a ti kɛ équipe kelen n'a ti équipe kelen fo a ka ballon tan kelen ka gagner a kɛra an ni Mali ka ballon tan ye sini mais ballon tan kɔni a bɛna gan bon ni min nana kunnadiya sɔrɔ ale bɛ nana tɛmɛ. Adama Jefla Jalo n'a ka dolantana fana ye hakilanta di nin dolantan kofɔlen in kan. Ɲɔgɔn na an ka dusu ta an ka jouer pour que an ka victoire dɔrɔn ni an nakun ye victoire dɔrɔn ni surtout ni demi finale in na n'an sera ka victoire kɛ ka taa finale la o ye koba de an bɛ to ka kuma ɲɔgɔn fɛ ni mun kɛra an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Labɛn i n'a fɔ an ye dolantan tɔw labɛn cogoya min na mais particularité b'a la parce que n'i sera niveau la compétition na kunkolo fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ parce que match minnu don n'i gagnera i bɛ continuer n'i cira dɔrɔn i bɔlen donc an ye denmisɛnninw labɛn o sira kan ka yurula an ye Tunisie ta labɛn cogoya min na ni an jira ni dusu ye ani an sɔnna effort ma cogoya min na nin match fana bɛna kɛ ten tɔ parce que an équipe ménager an bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔɔni mais o ka bɔ yen fana nin tournoi la u ye baara ɲumanw caman kɛ nin tournoi la ka na se bi ma mais ballontan de don nin yɔrɔ la bɛɛ b'a daminɛ à chance égale an b'a n'ala sɔnna ma fɛrɛ t'u ka match gagner n'ala sɔnna ma. An bɛ se k'a fɔ ko nin kɔni ye nin demi-finale kofɔlen in daminɛnen ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan labɛn ni dolantan hukumu kɔnɔ u tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa u n'u seko n'u damara bɛɛ kɛ walasa ka qualifier ka taa finale la n'an b'a dɔn k'a fɔ ko édition tɛmɛnen Algérikaw fɛ yen u ma se k'o gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. Ni sereya ninnu bɛ a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye CAN Maroc U17 ye k'ale bɛ ka se a cɛminɛyɔrɔ ma an ka samata sɛgɛnciniw olu kɔni bɛ ka u jeniyɔrɔ fin yaasa togoya bɛɛ lajɛlen na u na se ka na ni jɔnjɔn ye jamana kɔnɔ yala o laɲini u na se ka sabati wa an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw sɛgɛrɛ an ka olu hakilinaw lamɛn Isa Sise ale ka kuma baara la. Ne mun taga personnellement ne bɛ se k'a fɔ o ye parcours ɲuman kɛ parce que ni seginna kɔfɛ dɔɔni ka na phase de poule la i b'a ye an ye sebaya fila sɔrɔ ka bɔgɔ siɲɛ kelen Côte d'Ivoire fɛ dɔw bɛ Côte d'Ivoire de ye mais bɔgɔli ninnu dɔw la n'a avantage ni inconvénient don parce que n'anw ye Côte d'Ivoire bɔgɔ an kun bɛna jouer contre le Sénégal bon an ni Sénégal an bɛɛ bɛ sous région kelen na an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ se ka fɔ an ka ballontan ka surun ɲɔgɔn na on a ye Sénégal éviter ka taa jouer contre la Tunisie hali n'a sɔrɔ mɔgɔw sigilen tun bɛ n'a ye ko contre Tunisie ko match fana bɛ nɔgɔya cogo min na malheureusement o t'an fɔ ka taa tiro bɛ tila donc ne kɔni bɛ se k'a fɔ pour le moment ka daminɛ phase de poule la ka na quart de finale la ko Jefla Jalo a n'a ka maaw bɛ ballontan ɲuman kɛ surtout Jefla yɛrɛ ka changement ne bɛ se k'a fɔ o de nafa yira kosɛbɛ kosɛbɛ Mali ka nin parcours la pour le moment. C'est vrai u tagara
bara fila de kama ka qualifier ka taa coupe du monde la oni ka coupe ta kelen oni ɲanabɔra maintenant depuis tile filandula tan kɔfɛ Mali a ka billet sɔrɔ ka taa quart de finale la ka taga coupe du monde la maintenant phase aller in kɔnɔna na an ma nisɔndiya kosɛbɛ sabu balontan laban min n'o kɛra phase de poule la Côte d'Ivoire ye 4 min kɛ na a y'a yira an na ko fɛn caman bɛ an jɛ critiques yɛrɛ bonyana o la ala y'a kɛ quart de finale min n'a tana contre la Tunisie Mali ye ɲɛda kura yira sur le plan du jeu, sur le plan du contenu, c'était vraiment bon. A kun kaɲi, kɔfɛla kaɲi, ɲɛfɛla kaɲi, camancɛ kaɲi, et puis consigne respectera une équipe bien tactique. Faut ka taa se fana mental fana jouera la, les nerfs solides, tiro bi la, an sera Tunisie la. Donc an bɛ se k'a fɔ n ko phase de poule in kɔni nisɔndiya yira la, hali n'a sɔrɔla ko dɔw ma ɲɛ, mais ballontan laban min n'o kɛra quart de finale la, o ye jigisigi di. Bon, n'i ko mɔgɔ min bɛ gagner o bɛ gɛlɛya. Mais ballontan na i b'a dɔn k'a fɔ statistique ko de don Mali ni Burkina badenya ballon filanta Bamakɔ yan kelen kɛra stade du 26 mars la ni Burkina sɛbɛn sɔrɔ Mali kan 2 ani Kanangolo tɔ kelen dɔ o kɛra stade Modibo Konate la o banna 2 ni bila 1 ani 1 mais k'a fɔ n'an y'o ballontan bakurubaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Burkina kɛ kun ka girin ka tɛmɛ Mali kan Igu kan a bɔko 2 kɔnɔna la donc maintenant an filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ ni système éliminatoire direct de donc ni mɔgɔ min gagner ko kelen dɔrɔn o bɛ tɛmɛ bon an y'a ye k'a fɔ Burkina ballon min tan anw ɲɛkɔrɔ ani n'an ye kan nin fana ta k'a lajɛ Burkina bɛ ka ballon tan cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la n'a lajɛ papier kan Burkina ka girin ka tɛmɛ Mali kan. O n'a ta bɛɛ an b'a jigiya ani an bɛ tila k'a fɔ ko Ala ka sebaya nɔgɔya an ka cɛdenw ye an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la Ala ka Mali lakana. C'est bizarre, hein? Ah! C'est ça? J'oublie mon code. aw kana ɲininkali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité.